procès be no ni ale kon be avion présidentiel ko kan ani équipement militaire ni madame Boire Félix Zugo ale ni nu bacho nulu kun minalen do akola ko ulu ka kiri kon jabi kora ambalima wu absimlay malaktika bololo siraw sanfɛ aywa mi ye Mali kiri bulo ye cour d'assises spécial de Bamako kunu tarata dona juillet kalo tile 8 ale ye kiri kon jabi bo kiri mbe na be madame Boire Félix Zugo kan ani nu dabitao nu ulu yɛrɛ kun nom minalen do abe sa nani bɔɲɔgɔn kon bo ka sabu kɛ ko avion présidentiel ale ni mina munun kan ga di finitigilakaw ma ko o wari ngana munin kama aywa ama ila ka fɔ ni kun ya dɔgɔkun kelen ni kiri kɔni kun segina ka daminɛ sabula kiri caman kɛra a ko kɔnɔna la ma caman fana kun nom minalen la ko la ina fɔ Mali ministre kɔrɔ dɔ Sumeilu Bube Maïga ni ala ka ɲina la ni ale ka kalifa minɛla la min ye Mohamed Kamara ye Mustafa Darabo ani Mustafa Ben Barka Amadou Kuma Soumaïla Jabi Nuhu Kuma Mohamed Kanafi ulu bɛɛ lajɛlen kun dɔ minɛlen do nin ko in na nka kunu min ye juillet kalo tile 8 nin kiri kɔni kun cɛla wa jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra jaabi min bɔra o ko la a yirala ka fɔ ko madame Boire Félix Zugo ale ni Nuhu Dabitao ulu nɔ minɛra ka yira ka fɔ ko u nɔ bɛ min ye jamana foroba wari ŋanamunin na o hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ min ye madame Sisoko Fili Boire ko ale kɔni bɛna san 10 kaso kɛ wa amani akanga mi sara o bɛ taa 100 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na wa min ye Nuhu Dabitao ye ko ale kɔni nɔ minɛra san 7 kaso wa min ye amani 60 ye k'ale b'o sara akilina jiginna an b'a yirala ka fɔ ni maa kɔfɔlen 2 ninnu bɛɛ lajɛlen u ye san 4 bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni kɛ kaso la wa ko o bɛna bɔ u ka kiri la wa min ye Mohamed Kamara ye ni ale yɛrɛ kun ye Ibrahim Boubacar Keita ka chef de cabinet kiri y'a yira ka fɔ ko ale nɔ tɛ nin na ɲangini bere mun kun talen do ka dali kan o bɔra ale kan Mustafa Darabo fana ye ko ale fana sen tɛ nin kiri in na ɲangini bere mun talen do ka da kan ko o taara ka bɔ a kan wa ko olu kɔni bilalen do u nɔ minɛlen tuguni kiri tigilamɔgɔw fɛ nka o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ maa damadɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ma se ka ye kiri bulo in na ka sabu kɛ ko u mana olu fana kɔni nɔ minɛlen do baranbaran kaso kɔni na ko wa fana u kan ka musaka dɔw fana sara jamana ye o ma o tɛ dɔwɛrɛ o de ye Sidi Mohamed Kanyasi Nuhu Kuma Amadou Kuma Soumaïla Jabi ani min ye Mustafa Ben Barka ye kulu nɔ minɛlen do min na o de ye jamana foroba wari ŋanamunen ye ka jamana foroba wari do da dɔ fɛ da min bɛ yen nɔ ni a ma se ka justifier wa min a fɔra ko ka baara minnu kɛ u ma se k'o kɛ ka se u dan na ayiwa min ye maa min ye nin maa kofɔlen ninnu wele kiribulon na no o bɛ ka jamana kɔni représenter ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye nin maa kofɔlen ninnu ye u kan ka wari min sara jamana ye ko o bɛ taa miliyari 42 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na o miliyari 42 o de kan ka tila maa minnu bɛ yen nɔ n'u nɔ minɛlen do u k'o sara jamana ye dommage intérêt kɔni na wa u kun y'a yira u ka kuma kɔnɔna la tuguni ko ka kan ni Sumeilu Bube Maïga ka fatuli ye a yirala k'a fɔ ko a kun ye jamana wari ɲanamu ko k'a fɔ a ka denbaya k'a sara sabula ko jamana ka wari de kun do nka min ye kiri tigilamɔgɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ ko ni maa fatura ka ban kɔni ko kiri bɔra kan an bɛ wagati min na bi min ye madame Boire Félix Zugo ale ni Nuhu Dabitao ye olu ka avocat ko tile 3 de kɔni b'u bolo n'u bɛ se ka appel kɛ ka yira k'a fɔ n'u bɛ fɛ yɛlɛma ka don u ka kiri la n'u ma jɛn ni kiri dilen u ma ayiwa maliyɛn ni kiri in b'a yira k'a fɔ kiri mun kun dayɛlɛnnen do ka min san 4 bɔ ɲɔgɔn kɔ ko ni kiri in kɔni sera a kuncɛyɔrɔ la ko ɲangini taara ka da maa minnu bɛ yen nɔ n'a yirala k'a fɔ ko olu nɔ b'a la ko ɲangini taara ka da olu kɔni kan wa maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni sen t'a la ko ɲangini bere taara ka bɔ olu kan